Bagwa. Iye kuma min fɔ. Ɲɛnɛ tɛ yan. Naam kɔkɛ. Naamu. Baasi tɛ. Sisan. Ahɔ. Ne kun fɛ ko ɲɛfɔ. Awɔ. Wala n yɛrɛ bɛ taa n ka furu na. Ahɔ. N bɛ taa n bolo yɛlɛma. O bi kɛ, o bi kɛ. Awɔ, o bi kɛ. Inshallah. Ne tɔgɔma. Ne yɛrɛ. An cɛ Bakari. Aba an ce. Bakari. Ah? An ka Bago ko k'i ka ta k'a mago b'i la san. An tɔgɔma. Ya kɛnɛ. Baasi tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ. Ala ka tile yɛrɛ caya. Amina. Ala ka sababu ɲumanw kɛ. Amina. Ala ka laban ɲumanw d'a ma. Amina. Ala ka an ta fangaw d'aw ma. Amina. Ala ka hɛrɛw k'a ye. Amina. Se. Awa. Eh. Buwa kun ye taali min fɔ. I n'a fɔ i ni Buwa y'a fɔ cogo min na. Awɔ. Duguba kɔnɔ taa. Awɔ. Ne kun ye labɛn n bɛ fɛ ka taa bi. Nin ye ne taatɔ yɛrɛ si t'an fɛ yen. Nin y'a selen ye. I ka dugawu kɛ n ye. Ala. N den. Se tɛ ne ye o n bɛ dugawu de k'i ye. Ala ka se n'i ɲuman ye. Amina. Ala ka tunga ɲɛmalo i ma. Amina. Yarabi i bɛ taa fɛn o fɛn min ɲini Ala k'a bɛɛ nɔgɔya i ye. Amina. I n'i ɲɔgɔnko kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Amina. Nka min ka gɛlɛn ma o ye n'i taara i ka to yɔrɔ kelen dɛ. I ka to yɔrɔ kelen kana tugu manamɔgɔw nɔfɛ. Duguba kɔnɔ ko bɛɛ bɛ yen dɛ. An b'a kibaruw mɛn cogo min na ka caya. Duguba kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ. Kana t'i sen don malankolon foyi sen na. I y'a faamuya? U ka sigirɛti min o fɛn o fɛn bari a bɛɛ bɛ daminɛ o de la. Kana don manako fosi la. I taa kun ye fɛn min ye dɔrɔn i yɛrɛ bɔra k'an to yan ɲɛ b'an na yan dɛ. E ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Ko su bɛ taa ka fɛn min to a kɔ k'a b'o dɔn dɛ. A bɛ min sɔrɔ a ɲɛ a t'o de dɔn. I y'a faamuya? A kɔni ka di ne n'i taara k'i ba sigi i ni Sitan ka ɲɔgɔn faamuya fɛnɛ. I y'a mɛn? Ne kɔni bɛ dugawu de kɛ. An sɔgɔma bɔ. Aba esa. Jama. Baasi. Aba. An kun ye taaliko kuma min fɔ. Tiɲɛ sara n ma la. Komi e kun ti du kɔnɔ. I bɛ jardin na yan n ko bɛna ka na n sara i fɛnɛ na. I ka dugawu kɛ n ye. N bɛ fɛ ka taa Bamakɔ. Nin taatɔ yɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye. N ka dugawu b'i ye mais n bɛ min fɛ ka gɛlɛya e ma ka n'i ta Bamakɔ denmisɛnninw fɛ. E yɛrɛ i bɔra ka min t'i kɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ se o cogoya la. Baara wɛrɛ si tɛ n na foro kɔnɔ baara in kɔ mais n jigi ye aw de ye. Mais n'a taara dɔ kɛ mais n'i kɔni ma taa fara denmisɛnninw kan ye Bamakɔdenw kan a bɛ diya n ye dɛ. Kana sigɛrɛti min kana ka furakisɛ kuntan in ta hali bi Ala ka hɛrɛ k'i ye. Hali bi Ala ka hɛrɛ. I hakili t'i yɛrɛ la ye dɛ. N ka dugawu b'i ye. Awɔ n ka dugawu b'i ye. Buwa ne kun bɛ fɛ k'e ɲininka fɛn dɔ la n'a tɛ kɛ baasi ye. Sabula mɔgɔ caman y'a fɔ n ɲɛna. A kuma fɔli ka gɛlɛn nka n bɛ kala sɛmɛ la hakɛto bɛ kuma la. Dɔw ko n ma ko n fa yɛrɛ yɛrɛ ti e ye. Ko n fa k'o fatura de. Ne kun bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ a ko la n'a tɛ kɛ baasi ye. N'a sɔrɔ baasi fɛnɛ don i bɛ yafa n ma denmisɛnninya fili don. Ne kun bɛ fɛ k'o ɲininkali kɛ i la n'a tɛ kɛ baasi ye n'i bɛ se ka ɲɛ dɔ fɔ n ye a ko la. Bagwa. I ye kuma min fɔ tiɲɛ don komi i ye hakilimaya kuma fɔ ne kɔrɔkɛ o den de y'i ye n tɛ ne yɛrɛ bolo den t'i ye mais i ye kuma min fɔ i ma fili ba ti a kuma fɔ. Sisan min bɛ Bamakɔ nin ye o ye ne yɛrɛ de ye. N'i y'a mɛn fakɔ in
sababu de y'a kɛ fakɔ ye n'o tɛ k'a fɔ ne yɛrɛ woloden yɛrɛ ye ne kɔrɔkɛ den de ye fakɔ i ma fili kuma la i fa ban kuma o y'a sɔrɔ ba in de lajɔlen don kɔnɔbara la o kumana den sɔrɔlen ne ma fila wɛrɛ k'a la koyi ne y'a sinna k'a fɔ jama ma ko k'a kɛ fakɔ ye fakɔ yɔrɔ in de kun de ye i y'a mɛn n tɛ i ma fili dɛ awɔ baasi tɛ ne kun fɛ ko ɲininkali kɛ awɔ komi ko ne yɛrɛ kun tɛ fɛ e ka bɔ nin kalama fo ka se n ka saya ma komi i yɛrɛ hakili ma sɔrɔ k'a fɔ a diyara n ye ne y'a faamu den mun nana fa kɔ o fɔra ma ko fakɔ awɔ ala k'i mɛn kɔrɔ ami ala ka nɔgɔya k'an bɛɛ ami n ka taa awɔ kana ka na o ɲuman sɔrɔ o de yɛrɛ k'ala deli ami n'ala sɔnna awɔ n ka dugawu b'i ye koyi kana taa don bamakɔ denmisɛnnin ninnu ka pantalon kuntandon ninnu na i bɔra ka min to i kɔ yan n kɔni ne bɛ min f'i ye n ka dugawu b'i ye fɔ su ni tile hali n seli ko 20 ta n bɛ dugawu k'i ye awɔ ala k'i kɛnɛ to n kɔrɔ hali bi ala k'i kɛnɛ to yanni k'i na i ka mobili sɔngɔ sɔrɔ awɔ aba nba jarakɛ a kɛra fama ye dɛ tari baasi tɛ yen aba ni kun ye taliko min f'i ye a sera yɛrɛ a diya ne yɛrɛ tɛ bɛnna sen ma tabari ayiwa a diyara n ye koyi an tuma bɔ jara baasi tɛ komi masaw kun ye taali min fɔ Bamakɔ an kun ye bi labɛn ala y'a wagati yira an na ko don jan o jan a sebali tɛ a wagati sera an mago b'aw ka dugawu la n'ala sɔnna an ka dugawu b'i ye jarakɛ n'i wele basi wɛrɛ ma i nali a diyara n ye mɔgɔ kelen ta tɛ den ye ne kɔni ye ladilikan caman d'a ma ne e yɛrɛ bɛ se ka min fara a kan a yɛrɛ bɔra ka min to yan a yɛrɛ b'o ye sisan kɔrɔfɔ b'e bolo e bɛ ladilikan min fɔ a ye i b'o fɔ a ye ka fara ne ta in kan i y'a mɛn i jara aba fakɔ an bɛ min f'i ye denmisɛnya tɛ mɔgɔ tiɲɛ so dɔn jiri dɔn yɛrɛ da ni ɲɔgɔn tɛ adamaden i mana se ko o ko la i b'i tɔ to i tatɔ filɛ duguba kɔnɔ i ka n'i ta duguba kɔnɔ denmisɛnninw fɛ a fɛn dɔ fɔ ko zuwɛmiri dɔrɔn ko min i ka n'o si kɛ i yɛrɛ bɔra ka du kɔnɔna to cogo min na si ta min Bamakɔ ye mɔgɔ ɲɛnamaba de don an ka denmisɛnnin fɛn mana taa Bamakɔ o bɛ taa jigin ale kan hali ne yɛrɛ denkɛ bɛ yen n'i taara i ka n'i ta mɔgɔ si fɛ n'i ye min sɔrɔ o bila ka na so ne bɛ min f'i ye ne ka maakɔrɔba la n b'o f'i ye adamaden fɛn ka to du kɔnɔ cogo min na i yɛrɛ b'a dɔn a bana filɛ nin ye an kɔrɔ la kuma a ma nɔgɔ kosɛbɛ ten n'i kuma na u b'a fɔ k'i ye jeli denmisɛnya tɛ mɔgɔ cɛ dɛ ne kɔni b'o f'i ye ka d'a kan i k'i hakili to i yɛrɛ la Bamakɔ sigi ma nɔgɔ dɛ u ko Bamakɔ ko fɛn bɛɛ ye wari ye n'i taara ni si tɛ dimini kɔrɔ n'i y'a dɔn a dimini kɔrɔ a wele ka yafa ɲini a fɛ i dɔwɛrɛ tɛ dɛ i kɔrɔmuso don i y'a mɛn o kɔni ye ne ka ladilikan ka f'i ye. N y'a mɛn n'ala sɔnna ma komi n bɛ ka taa telefɔni tɛ n bolo ni sida ka nimero kun bɛ se ka sɛbɛn ka di yan ni n sera yen ni maa sera ka ɲɛ ma duguba kɔnɔ k'a wele n ka se ka se a ka yɔrɔ la o tun bɛ diya n ye. O bɛ kɛ o tɛ baasi ye inshallah ni sisan an y'a f'i ye cogo min na i k'i hakili sigi. N y'a mɛn. i y'a mɛn. N y'a mɛn. ne yɛrɛ denkɛ bɛ ko Bakari a ye na tɔgɔ ma wele dɛ k'a ka taa wele a k'i ta ka taa bila siraba bilen da la yasa i ka se duguba kɔnɔ joona. Na tɔgɔma na yɛrɛ taa ko Bakari ka na k'a ka na fakɔ ta ka taa bila siraba bilen da la a ye teliya. K'a ni ne ka so ka na ɲɔgɔn fɛ i y'a mɛn wa i teliya i sɛbɛn ka taa joona denkɛ min na min fɛ an ka dugawu b'i ye su ani tile inshallah. Yakili tɛ yɛrɛ la dɛ inshallah e yɛrɛ ɲɛ b'a fɛn tɛ yan
nakɔfɛnninw kɔ n'o banna sisan foyi tɛ sɔrɔ awɔ a an y'a kɔni f'i bɛ ye cogo min min na f'i ye ala ka sira diya ami ami ala ka sira diya ami ami awɔ n'a ɲɛ kumunen dɔrɔn a fɔ ko yafa n ma awɔ kana taa to bamakɔ ka i ma ye motokolon boli de ka d'u ye ani pantalon ni jɛnba min awɔ n ka dugawu b'i ye awɔ inshallah namasa bɛ ka ɲɛ sango An ce Bakari. aba an ce Bakari. An ka bago ko k'i ka taa k'a mago b'i la sisan. ko ne ka taa sisan. Awɔ k'i ka taa n nɔgɔso i fɛ. ko n bɛna ale sisan. i y'a mɛn. Awɔ n y'a. ayi ba kelen ka ne wele kɔni o ni bila ka suma tɛ bɛnna i jɔ ne ka taa sisan. o ma ɲi. K'a bɛ na. n denkɛ min f'i ye kɔni n'i taara k'i hakili to i yɛrɛ la i y'a mɛn an ka dugawu kɔni bɛ su ani tile an tɛ ba. man ce aba hɛrɛ bɛ hɛrɛ. i ye fɛn ninnu labɛn yan ko aw ko bɛ ka ne wele. awɔ ne tun bɛ k'i wele n nana. sisan fa kɔ ta i ka taa bila bɛlɛbilen da la a bɛ fɛ ka taa duguba kɔnɔ a bɛ fɛ ka taa duguba kɔnɔ. awɔ problème t'a la. pilasi la kɛ a bɛna taa sitan fɛ yen n y'a mɛn. awɔ baasi tɛ n y'a mɛn. a tɛ la sisan i ka taa bila problème t'a la. wala n denkɛ an ka dugawu b'i ye n'ala sɔnna ala ka taa ni ka segu nɔgɔya kuma fɔra i ye cogo min na i k'a kɛ ten i y'a mɛn i hakili t'i yɛrɛ la dɛ e yɛrɛ i bɔra i bɛna bɔ ka min to i kɔ e yɛrɛ ɲɛ b'o la i y'a mɛn ala ka sira diya ala ka sira diya taa bila pilasi la awɔ ka seli ɲuman ye koyi ka seli ɲuman ni sisan ye min fɔ dɔrɔn kana sɔsɔ dɛ ami ami a ye taa dɔɔnin dɛ a ye taa dɔɔnin voilà